Bika, Sigiri Bilisi, Bika. Fayda kɛnɛ mɔgɔ dilan kɛnɛ professeur Makan Sise ale de b'a kɛ aw ye ni Ala sɔnna ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka d'aw bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen don an ka page la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw foli la parce que n'i y'a mɛn Famusa Doniba t'a a fɔ ko ɲumaga ɲuman i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru tɛ tɔrɔn fila de bɛ duguma i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ dɔ de bɛ la k'i suit Zigiri Plus abonné bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a d'aw ma ni Ala sɔnna ma k'a fɔ aw bisimila ka émission kan Fayda kɛnɛ dogolen tɛ a nɔ yira a nɔ b'a la ka ye professeur Makan Sise ni Ala sɔnna ma ale ta ma se présenter la bilen min bɛ émission k'aw ye a balimakɛ n'aw denkɛ a n'aw ka kalanden Sila Gawulu Njayi ni Ala sɔnna ma morikɛ salamu aleykum. Wa aleykum salam. Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal jud sabiqul lil kalki nuru wa rahmatan lil alamin zuhuruhu. Alhamdulillahi an nisɔndiyalen do bi Sila an bɛ dakuruɲɛ kelen an bɛ Zigiri Plus promoteur an b'a fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ foli ta ka a ɲɛsin e Sila yɛrɛ ma o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an b'an kanubagaw fo kanubaga minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an ka tungarekaw k'an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen alhamdulillah inshallah foli bɛ segin e yɛrɛ ma morikɛ ni Ala sɔnna foli belebeleba y'i ta ye k'a yɛrɛ la ni an sigilen an ka Fayda kɛnɛ kan min bɛ ka karangabolo kari bi mɔgɔw bɛ ka samara don ka émission min ɲini bi réseau sanfɛ ko min bɛ k'u magow dilan ni Ala sɔnna ma mais bi an bɛna kuma Ala tɔgɔ dɔ kan dɔnnibagabaw bɛ kuma min kan ka tɛmɛ dɔnnibaga kɔrɔlenw olu tun bɛ Ala tɔgɔ minnu ɲɛdɔn n'a bɛ ɲini ka tunu bi n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn ɲininkali kɛ i b'a ɲininkali kɛ mɔgɔ la min b'a dɔn an y'a ye morikɛ i bɛ Ala tɔgɔ ko ɲɛdɔn i y'a bajiw cogo b'a k'a ta yɔrɔ la Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko kimiyaw n bɛ fɛ bi an ka baro kɛ kimiyaw kan est-ce que kimiyaw nafolo sɔrɔ yɔrɔ a bɛ yen wa walima a tununa wa walima a ko in bɛ cogo di. Okay, alhamdulillahi ala ilmihi ba'da ilmihi wa ala fuhi ba'da khudratihi. Allahumma inni a'udzu bika min al-fakri ila ilayka. Allahu akbar. Sila ida magara ala tɔgɔ mana bi n'o de sirrul kimiyaw ye. Kimiyaw yɛrɛ arabukan de don. Kimiyaw kɛmɛ i n'a fɔ n'i ye ekɔlidenw ka kalan jateminɛ i n'a fɔ n'i ko ko chimie kimiyaw ye ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn dɔ ye kimiyaw sɔli de don sɔli dɔw de bɛ yen sɔlatu ka ca n'i ye Dalilu Khayratu lajɛ i bɛ taa sɔrɔ sɔli dɔw bɛ yen n'i ye kitabu wɛrɛw lajɛ Shuwaru Anwari ninnu lajɛ n'i ye Shamsul Ma'ariful Kubra ninnu lajɛ sɔli mun bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka ca mais sɔli dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya la ka sɔli tɔgɔ da ko kimiyaw sɔlatu o kimiyaw sɔli a taabolo ka ca jumla yɛrɛ ka ca mais nka mun ka ca maaw bolo o ye sɔli 28 di o sɔli 28 na Ala ka waliyu minnu tɛmɛna n'u ye san 40 san 50 san 30 san 20 k'o kɛ kaliwa la Ala yɛrɛ y'u sɔn ni gindo minnu ye olu yɛrɛ ye sɔli minnu labɛn ka sigi a kan ka baara kɛ n'a ye a bɛ fɔ o sɔli dɔw ma ko kimiyaw n'i ye waliyu lajɛ Ala ka waliyu i bɛ da bɛ se belebeleba dɔ ma waliyu ka belebeleba dɔ n'o ye Sheikh Abdul Qadir Jilani Sheikh Abdul Qadir yɛrɛ ye baara kɛ kimiyaw la maa tɛ kɛ maaba ye ten gansan diɲɛ bɛɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ ten gansan Sheikh Abdul Qadir ka kimiyaw bɛ yen kimiyaw dɔnnaw kulo b'a la o kimiyaw Sila ye ɲininka ko a nafolo ko ni Ala tɔgɔ bɛ Ala tɔgɔ la diɲɛ Ala tɔgɔ bɛɛ la Ala tɔgɔ i b'a dɔn branche o branche spécialité dɔ de b'o branche la c'est à dire branche o branche o branche i bɛ taa sɔrɔ a base bɛ ko dɔ de kan minɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o ɲini an b'a fɔ ko nin ye sanu minɛn ye minɛn dɔw bɛ yen n'i y'olu san an b'a fɔ non nin tigi nin ye warijɛ dilanna minɛn ye fini dɔw bɛ yen n'i y'a ye mɔgɔ dɔ la dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye maçon ye fini dɔw bɛ yen n'i y'a ye mɔgɔ dɔ la dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye docteur ye fini dɔw bɛ yen n'i y'a ye mɔgɔ dɔ la dɔrɔn i b'a dɔn ko tiɲɛna nin ye nin polisi ye o bɛ togoya min na Ala tɔgɔw fana cɛ la
ala tɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ khasatan c'est-à-dire minnu kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ sɔrɔ yɛrɛ kan sɔrɔ mun don k'i kɛ bana ye k'i kɛ nafolotigi i bɛ nafolo sɔrɔ fo diɲɛ bɛɛ bɛ kabako i ka nafolo la a ko fɛn mun b'o kɛ o ye kimiyaw de o kimiyaw a sɔli dɔ ye jumɛn ye a sɔli ka ca mɛ nka ne yɛrɛ maa i mana kɛ dɔnnibaa cogo to i bɛ taa sɔrɔ a sira dɔ bɛ i yɛrɛ sɔnbɔ ye i y'o ca kɛ i y'o gosi kosɛbɛ a nasira mun bɛ yen sisan ne bɛ a dɔn o de ye Allahumma salli wa sallim wa barik wa karam ala sayyidina Muhammadu adada haza kulla adi afan mudafatan madruban fi mislihi wa hamsalihi wa hamsali amsalihi la yankusu adadaha wa la yankatihu hadadaha hatta tastakirkal ahad wa tuhitu bil hadi abadan al abadina wa dahiril dahirina ma da'amtu samawati wal hardi wal arshi wal kursi ma da'amulukula al wahidul kahar Allahu akbar ni kimiyaw soli ni sabiqul lil kalki nuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu ni dalalu sabiqu bi tamani o sabiqun yɛrɛ dalalu tu ya ta kimiyaw de kɔnɔ a bɛ kimiyaw de kɔnɔ ni soli sila ni daga bɛ ne bolo ayi ne kɛlen ka dɔn dɔrɔn fandaya masalan dogoni quoi Allahu akbar kimiyaw ni ye nin dɔn sila m'a kɛ cogo di o banna Allahu akbar nafolo ko dalu dɔ bɛ i b'a baara ka di mɔgɔ ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ miliyɔn 1 ni miliyɔn 2 ni miliyɔn 3 sɔrɔ mais ni soli ni cɛw cɛ ni soli dɔn ni soli de bɛ na ni relation baw ni ka adamaden ye bi a bɛ tɛgɛmangɛlɛya la sini mɔgɔ bɛ bali k'a ye miliyɔn 100 ta si a ɲɛ la ni soli de b'a kɛ Allahu akbar sila ni salatu mun ye kimiyaw jani ala tɔgɔ dɔw bɛ yen n'i y'a baara tɔbu b'a la i bɛ da i ka isa wagati la k'a ka ɲi mɛ mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ ni siri b'a la ni isa wagati sura ye n'a sɔrɔ siri mun b'a la n'o ka girin ni e ka ala tɔgɔ ye a tɛ ɲɛ dɛ i b'i si k'a kɛ ni ala yɛrɛ ma farati i yɛrɛ b'a fɔ ko non ko karamɔgɔ minnu ye ala tɔgɔ in d'i ma ko tiɲɛ tɛ o de kama mɔgɔ 100 bɛ bibi na u bɛ boli ka don dɔnnibagaw ka ala deli baara la ne y'a f'i ɲɛna ko a ka gɛlɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn parce que munna e bɛ ka nafoloko dalu mun ɲini k'i i bɛ n'a kɛ fɛn fila ye nafoloko problème ye a fɔlɔ ala tɔgɔ n'a ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ o ala tɔgɔ tɛ se ka baara ni morikɛ yɛrɛ ma wuli k'i sigi sen kan ka ala deli kɛ sila ni baara ma kɛ a tɛ kɛ o ni baara ma kɛ a tɛ kɛ ni kimiyaw mun filɛ nin ye kimiyaw tɛ baara diɲɛ karamɔgɔ si fɛ ka sɔrɔ n'i ma kimiyaw furusiri n'i ma furusiri tɛ se k'a baara furusiri kɔrɔ ye jumɛn ye ni furusiri ala tɔgɔ la tɛ foyi ye ala tɔgɔ kudamu ka sɔn ka baara kɛ i bolo a banna nasi mun bɛ ka d'i ma walima daga mun bɛ ka don ka d'i ma o tɛ o n'a tigi nana dɔ nana e fɛ yen nɔ k'i ka nafoloko baara k'a ye a bɛnna ka a ye 100 d'i ma i bɛ taa sɔrɔ za wagati mun b'e bɔra fɔra k'e ka kami walima i ka sɛ baara i ka taa don dugukolo jukɔrɔ tile 7 o tile 7 la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɔ morikɛ ɲɛna i ka za wagati kɔnɔ i b'a wurudi kɛ fo tile 7 mais e ye nasi bɔ k'a d'a ma e ma wurudi kɛ mɔgɔ bɛ dilan mɔgɔ tɛ dilan dɛ bon ala tɔgɔ caman bɛ yen bon ni defo bɛ mɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ 10 bɛ yen i bɛ ala tɔgɔ nasi bɔ k'a di mais wurudi min kan ka kɛ ala tɔgɔ jukɔrɔ n'o ma kɛ baara tɛ dilan o ye kelen filanan i bɛ taa sɔrɔ ala tɔgɔ mun bɛ yen ne bɛna dilan ka di mɔgɔ ma est ce que o ala tɔgɔ in o n'a yɛrɛ ka ko bɛ taa wa parce que fo k'o dɔn mɔgɔ bɛ tɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i b'a baara ka di mɔgɔ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ a ka suma o tigilamɔgɔ ka ko la dɔnnibaw b'o dɔn kosɛbɛ a fɔ o ma ko ismu minnu sigilen bɛ tɔbiya kan bon maintenant kimiyaw de ye sɔli ye sɔli tɛ ban mɔgɔ si bolo wa o ye kelen ala wele bɛɛ la ala tɔgɔ mun ka teli ni ala tɔgɔ bɛɛ o de ye salatu ye o de kama i m'a ye ala ka hinɛ an ka karamɔgɔbaw la n'o ye alimami ginjo ninnu ye ani sheku sala ninnu ye o y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ u tun bɛ sɔli de k'a ka baara sɔli n'i y'a ye bi arabu ye diɲɛ da sɔli gindo de b'u bolo awɔ maa o maa ye kimiyaw dɔn kimiyawtigi de bɛ yen kimiyaw daga dɔ bɛ yen n'i y'a baara ka di mɔgɔ ma ne bɛ nasara dɔ dɔn kimiyaw la ale ye daga dun ala saraka man gɛlɛn mais n'i y'a ale daga dun ka d'a tigi ma kalo kalo a ye baara kɛ a ma baara kɛ ala b'a garijɛgɛ 70,000 la o ye kɛnizu ye dɔnnibaw kulo b'a la n'i ko kɛnizu karamɔgɔ b'a dɔn mun dɔn o ye kelen kimiyaw sira dɔ bɛ yen sila problème dɔ cumɛn ka semaine kelen n mago bɛ 5,000,000 la problème dɔ bɛ yen ka semaine kelen n mago bɛ 5,000,000 la kimiyaw sira nasira dɔ bɛ yen a baara bɛ kɛ ni misi jɛman ye
karamɔgɔw dɔ b'a dɔn ale n'i ye misi jɛman fa o misi jɛman in kɛcogo dɔ b'a la sarakati dɔ b'a la i b'a bɔ mais n'i y'ale kimɛw baara mɔgɔ ye an b'ale kaliwa don entreprise tigiw de minnu bɛ fɛ ka c'est-à-dire n bɛ fɛ ka projet ba dɔ kɛ mais n mago bɛ miliyɔn 100 na ou bien n mago bɛ miliyɔn 300 la bon mo financement na n b'i fɛ karamɔgɔkɛ don a kaliwa la i k'a kɛ n ye sababu ka bɔ n ye a bɛ bɔ fan o fan a kana mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ entreprise b'u bolo relation ɲɛnamabaw b'u la mais o relation kɔnɔ u mago bɛ financement baw la mais i bɛ taa sɔrɔ o financement o tɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ jigiya b'u ye mais u t'a sɔrɔ maintenant n'i bɛ kimɛw taabolo dɔ bɛ yen n'i y'a saraka kɛ n'i donna ale kaliwa la tile 7 dɛmɛ b'o fan o fan a bɛ na a bɛ kɛ bon ne yɛrɛ ye n ka so jɔ n mago bɛ miliyɔn 100 na banque la ka ala tɔgɔ baara a sababu bɛ na togo togo kimɛw de b'a kɛ bon ne yɛrɛ taara tunga la n bɛ san caman tunga la dɔrɔmɛ 1 tɛ n kunna bi n bɛ gɛlɛya kɔnɔ kimɛw de b'i b'a baara k'a d'a tigi ma kalo 1 a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ jabala a bɛ ban mun na kimɛw de b'a kɛ o kama o kimɛw a taabolo 2 bɛ an kɛmɛ k'o de labɛn kɛ a taabolo fɔlɔ o y'a tasirifolimalu ye tasirifolimalu kɔrɔ ye jumɛn ye c'est-à-dire n bɛ jamana mun kan n bɛ fɛ ka nin wari hakɛ sɔrɔ karamɔgɔ kalo 1 kɔnɔ o y'a tasirifolimalu ye bon an yɛrɛ kɔni ye wari hakɛ dɔ ta k'a baara la mais sa ni mɔgɔ bɛ ne e yɛrɛ mɔgɔ mun b'a a dɔ la i yɛrɛ ye i bɛ jamana mun kan an b'a baara kɛ n'o wari de an b'a daga dɔn an b'a daga ci ma ɔ n'i ye mun y'o la n'an bɛn n'o kan i na fɛn dɔ f'i yɛrɛ bon o kɔfɛ tuguni an yɛrɛ ye a haliwa dɔ nasira don sila ni mori kamalen ma fɛn dɔ wari dalu la moriya ma dafa sila a nasira dɔ bɛ yen an y'o baara n'i y'a kɛ ka di cɛw caman n'a ma deli ka miliyɔn sɔrɔ a b'a sɔrɔ o fana y'a daga dɔ ye o labɛn fana an y'o baara o y'a kimɛw n da magara sɔli mun na sisan ani sabiku o baara de bɛ kɛ ni ala sɔnna ni ala sɔnna mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'i sɔgɔlen don an na nin wagati in na k'i bɛ ka ja in filɛ ni ala sɔnna wa n'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin daga in na morikɛ daga i ko k'a bannen don pewu mɔgɔw bɛ wele kɛ dɔrɔn ka na non a banna n'ala sɔnna ma mais n'a seri bolo i bɛ jamana mun kan o wari dɔ bɛ ɲini o wari biye dɔ bɛ bila a daga la an bɛ sɔrɔ k'a tɔ bɛ kɛ cogoya min na an b'o ni ɲɛf'i ye n'ala sɔnna inshallah ni e ye weleli kɛ dɔrɔn cogo min b'a la a kan ka kɛ cogo min a kan ka taa cogo min parce que bamananw ko ten ji min mana bɔ manɔgɔ da o de sumalen don ni morikɛ yɛrɛ min ta ɲɔgɔn da o de ye wulibali ye i b'a wele dɔrɔn nimero bɛ ka tɛmɛ jaw ɲɛfɛ n b'a d'i ma sisan n balimakɛ n balimamuso minnu bɛ mali kɔ kan ou bien indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'ala sɔnna ma n'i y'o kongo i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni whatsapp de ka di ye i bɛ se k'a bila whatsapp la inshallah morikɛ nin y'an ka fayida kɛnɛ ye ni kuma laban b'i bolo ka ɲɛse kanubaw ma minnu mago bɛ daga in na i bɛ se k'o fɔ an ye an bɛ bi ta in kuca ok filanan mun bɛ n bolo n bɛ se k'o fara a kan sila daga in ka farin maa mun bɛ k'a y'a la wele kɛ a ma deli ka fɛn y'a la Allahu akbar parce que ne y'a f'i n ko ala tɔgɔ baara filɛ nin ye ala tɔgɔ karamɔgɔw bɛ ɲina sɛgɛrɛba dɔ de kɔ i n'a fɔ maa caman bɛ ala wele kɛ u bɛ ɲin'o de kɔ u t'o de dɔn ko la dalu filɛ nin yanni ka ne y'o de fɔ n ko bitɔn datugu n'i ko i bɛ ji k'a la ji se ka taa a tɛ taa dɛ mais nka n'i y'a dayɛlɛ dun i b'a ye ji bɛ don ala tɔgɔ caman bɛ ka kɛ maa caman ye nafoloko baara la blocage bɛ yen n'o ma wuli a tɛ kɛ ni min ɲɛ i bɛ dalu baara ka di mɔgɔ ma a ka nafolo sɔrɔ a kɛ dalu ye dalu min bɛ se ka blocage yɛrɛ wuli ka bɔ a kan walima n'i ma se k'o kɛ dɔrɔn n'i bɛ fɛn mun b'a kan n'i b'o wuli ka bɔ o wuli i ka sɔrɔ k'i ka nafolo ko dalu la ma sinon n'i y'a d'a ma a tɛ résultat y'a la bon kimɛw mun ne da magara la sisan kimɛw bɛ blocage de wuli ale b'a wuli a bɛ na ni nafolo ye ale tɔgɔ in y'o tɔgɔ kala ten parce que o de y'a ismu diyanen ye i b'a ye karamɔgɔba dɔw tɛmɛna fɔlɔ n'u tun bɛ ala tɔgɔ baara u tun bɛ istighfaru de baara mun kama u bɛ istighfaru kaliwa don ye fɔlɔ walima u bɛ fɛn dɔ d'i ma k'i ka t'o daga don n'i tilal'o la i bɛ sɔrɔ ka na u ka nafolo ko baara kɛ o tun ye pour que fɛn minnu bɛ yen k'a wuli k'e yɛrɛ initialiser sɔrɔ ka sɔrɔ ka dalu dilan ye walima filanan fana u tun b'i ka tɔbulu lajɛ karisa a niso taara fa jumɛn nafolo ko tɔgɔ jumɛn n'a ka ko ka kan o bɛ adamadenya kɔnɔna na donc mais sɔli filɛ nin ye n'i y'ale baara ale yɛrɛ b'o makama k'a yɛrɛ ye o de kama i m'a ye a ka bon dɔnnibaaw bolo ka se hakɛ dɔ ma tijaniya mɔgɔw sigin bɛ sɔlatil fati kan kadiriya mɔgɔw sigin bɛ sɔli kan an ka yan taabolo kan maa o maa bɛ koba dɔ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ sɔli dɔ kan ka baara kɛ bon sɔli tigilamɔgɔ
a bɛ o de bɛ sɔli bi du bi ci ka ban ka sɔrɔ nafolo b'a du kɔnɔ ti jɔ kɔlɔlɔ t'a la problème t'a la wa a bɛ na ni nɛɛma ye nɛɛma mun bɛ n'a ti ban ala tɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a bila ka di mɔgɔ ma nafolo ko la a bɛ sɔrɔ kɛ mais silamɛ sara hakɛ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ ni juguya ma jɔ a la i bɛ taa sɔrɔ ala sɔgɔ yɛrɛ fɛn bɛ ban mais o tɛ kimiyaw ye walima n'a tigi yɛrɛ tɛ yen dɔrɔn o ye nafolo ko bɛ se ka jɔ mais o tɛ kimiyaw ye ni ala sɔnna o de b'an fɛ a daga in an y'a daga dilan a daga bannen don fana mais a kɔni ye fɛn min ye i bɛ jamana mun kan c'est à dire minnu man kan yan farafinna n'i bɛ yan i bɛ faransi fa dɔ ɲini i b'o bila a daga la donc a daga in bɛ kɛ cogo di an b'o f'i box la n'ala sɔnna sisan nin daga in parfum n t'a fɔ antenne sanfɛ mais muru ka dalu 100 bɛ yen n'u bɛ nafolo baara kɛ n'a ye walima nafolo tabdili kɛ n'a ye u bɛ ni parfum dɔ ɲini k'a k'a la mais ne t'a parfum tɔgɔ fɔ an t'a parfum tɔgɔ fɔ nka n'i y'a sɔrɔ i yɛrɛ na ko dɔ f'i yɛrɛ nafolo o y'an dan ye ni ala sɔnna inshallah a ye weleli kɛ dɔrɔn a ka daga in ta a ka nkalon bɔ an da bamananw ko ten n'i y'a mɛn i y'a fɔ ko n kun kalannen don a ma se ala kale la ni fugulan bɔ a la jɛma b'a ye a ye n'a ta ni min bɔra a la n'ala sɔnna an b'o lakali ɲɔgɔn ye morikɛ i bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ allahumma soli ala sayidina muhamadu sabiqul lil khaliqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu sayyidi subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun alal mursalin